ko fɛn min ye ka pilaki dɔ i ka so kaburu kunyafan na ka tɔgɔ saba la dɛla b'a la wa bon dɔlila bɛ taamasɛ in na cire sallallahu alaihi wasallam tuma min Usman bin Maj'un fatura u y'a su dɔ cire ɲɛ jotigi ko a ka taa kabakuru dɔ ta kana a tigi ma se ka kabakuru in ta cire yɛrɛ taara ta k'a bila kunyafan na a ko an ka balimakɛ kaburu dɔɔni nin ye bon dɔɔnikɛbaw ko i ka su ka kaburu i ka taamasɛ dɔ bila ka kunyafan na ou bien i ka taamasɛ dɔ bila ka senyafan na n'i b'a dɔn n'a ye baasi t'a la a kɛra kabakuru ye sa a kɛra iri ye sa a kɛra pilaki ye mais pilaki k'i yɛrɛ kɔlɔsi kana kɛ cogo la ni mɔgɔ minnu taara kaburuso la u bɛ tɛ se ka taa jɔ a kan ou bien u bɛ se ka taa bila la n'a b'u jogi mais min ye ka tɔgɔ saba la dɔɔnikɛbagaw ka ɲɔgɔn sɔsɔ o de la parce que ciden ka hadisa dɔ nana naha rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yujassisa al-qabru wa an yubna alayhi wa an yukutaba alayhi ko ciden ye balili kɛ an kana sima dɔ kaburu la an kana kogo jɔ kaburu an kana sɛbɛnni k'a kan dɔɔnikɛbagaw dɔw b'a kan ciden ye sɛbɛnni min haramuya kaburu kan ko sɛbɛnni sugu bɛɛ de don kana sɛbɛnni si de kɛ kaburu la hari tɔgɔ kana sɛbɛn kaburu la dɔw fana b'a fɔ ko sɛbɛnni min haramuya jahiliw tun bɛ sɛbɛnni sugu minnu sɛbɛn ka su tɔgɔ sɛbɛn a n'a jamu ani a ka baaraw ka waso n'a ya tun bɛ baara ninnu cɛfarinya ni fɛn minnu k'u bɛɛ sɛbɛn k'o de haramuyalen don mais min kɔni kisi bɛ min na kana tɔgɔ si de sɛbɛn o de ye kuma sale tɔgɔ si kana sɛbɛn pilaki na i bɛ se ka taamasɛ dɔ kɔni kɛ i ka so ka kaburu la mais kana tɔgɔ saba la subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk